K'a ka na ni kuranɛ in ye, ko a kumakan ni a kalankan, a sɛbɛnni kana ɲɔgɔn fɔ. A ko aw tɛ se. O de y'a to kuranɛ wɛrɛ ma se ka fabriquer dɛ, n'o tɛ o lajɛla, o kɛɲɛ kɛra o de la. Kuranɛ fabriquer la, k'a fabriquer ka kɛɲɛ k'a la pewu. Kuranɛ min filɛ anw ɲɛfɛ, Ala de ta don. Maa si tɛ se ka nin yɛlɛma ni k'a k'i sago ye ni Ala ma diɲɛ di maa min ma. O de ye Alakira Muhamadu ye, sallallahu alaihi wa sallam. Hali ni suran kelen ye kuranɛ jɛ, kuranɛ dɔnbaw Muhamadu tile la, u tun b'a dɔn. Cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen ko Ibunu Abasi, tun bɛ kuranɛ kalan Alakira ye, sallallahu alaihi wa sallam. Cɛkɔrɔba ye don dɔ ko a sigilen tora, a bɛ ka kuranɛ kalankan mɛn, a bɛ k'a mɛn, a bɛ k'a mɛn, ko a tun ye si sɔrɔ kosɛbɛ fo san 100 ni kɔ. Ko a y'i sigi ka kasi de. A ko suran dɔ tun bɛ kuranɛ kɔnɔ, ko ale tɛ k'a kalankan mɛn tuguni. A k'u bɛ ka suran bɛɛ kalan, ale tɛ ka suran in kalankan mɛn. O wulila, u ye kuranɛ vérifier ka dɛsɛ. Ee, a ko a ma ye dɛ, a ko a tɛ yen. A k'u wulila, o y'a sɔrɔ kuranɛ tilara janfanjiw fɛ k'a kɛ kuranɛba duuru. Dɔ bɛ Maka, dɔ bɛ Izibuti, dɔ bɛ awa Iraki, ɲankuma dɔ yɛrɛ bɛ Iran. Kuranɛ tila tila tilar'u fɛ de, fila ne fila bɛ Maka. K'u ye kuranɛ yaala, u taara se Iraki, Bagdad, k'o gafe in lajɛ ka taa sɔrɔ suran kelen a b'o kɔnɔ yen. O sura in sa, u nana n'a ye, u y'a sɔrɔ a haya man ca. O de sura in ye lagadi jakumu ye. O ko an k'a fara suran wɛrɛ kan. O ko a tɛ se fara suran kan, an k'a kɛ dama sura ye. Mais bisimilayi ma ye a sura na bilen. A bɛ fɔ o de ma ko lagadi jakumu. Donc a farala suratu Tayiba kan, suratu Tawuba daminɛ o de don wa, a laban don wa, a laban bɛ wala a kɛra o laban ye. N'o tɛ, a yɛrɛ dama suran don. O suratu Tayiba, a faral'o kan min kɛ, bisimilayi ma ye o sura in na bilen. Sura min kuranɛ yɛrɛ kuru bɛɛ, a bɛɛ bɛ daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim, nka o sura in na, bisimilahi rahmani rahim t'a la, bari suran fila faralen don ɲɔgɔn kan. Kumana, baara in bɛ nin cogo in na. Ni maa min n'i bɛ kuranɛ kalan, e de bɛ se ka fili. Maa min b'a sɛbɛnni kɔrɔ fɔ, e de bɛ se ka fili. Mais fili tɛ kuranɛ kɔnɔ, fili t'a kɔrɔ la. Filibaa ye jɔn ye? Min bɛ k'a kalan, min bɛ k'a kɔrɔ fɔ. Ni an filila, an b'o bonya segin ka taa Ala subahana wa taala ma. Jɔn ma dafa, o de ye hadamaden yɛrɛ tɔgɔ ye ko jɔn ma dafa, jɔn ma dafa. Hakili dɔ bɛ n'i la k'i to nin tɛna dɔrɔn, i bɛ keleku, a bɛ bɔ i kɔnɔ dɛ. O tuma na, o b'a la fana. N'an filila o yɔrɔ min na dɔrɔn, Ala ka yafa an ma. An bɛna baara in de daminɛ sisan. Maa minnu b'a kɛnɛ kan, minnu b'a kalankan mɛn, minnu ɲɛ jɔn bɛ gafe in nɔ, aw barajiw tɛ kelen ye kun. Min bɛ k'a lamɛn ni hakili yɛrɛ ye, aw bara e baraji ni tɔw ta tɛ kelen ye. Min bɛ k'i sigi ten, n b'a kɛnɛ k'a ye, i bɛ baraji dɔ sɔrɔ, nka o ni maa ta tɛ kelen ye. Min yɛrɛ ta ye k'a mɛn, mun de bɛ ka fɔ ba, min bɛ ka fɔ, ja jumɛn ye n'o ba, o tuma na o tigi baraji fana ni tɔw ta tɛ kelen ye. Maaw bɛ ɲɔgɔn na hali misiri kɔnɔ. Hɛn, e ni maaw tɛ ɲɔgɔn na, dɔ tɛ gɔrɔndɔli la nin ye wa? E sigilen tɛ yan, a ye sunɔgɔtɔw kunu. Awɔ, ɔhɔ, sun ma gɛlɛya ka s'o ma fɔlɔ. Ɔhɔ, donc maa min bɛ gɔrɔndɔ i la, ale min sigi mɛn keleku, aw na se kɛɲɛ yan. Ha, baara in bɛ tan de. O tuma an bɛna a daminɛ. Filini b'i bolo, o ta kɛ n'i bɛ se k'o gbɔgɔ ko ɲuman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aa, an ye Ala deli k'an kalifa Ala ma, ka silamɛ bɛɛ kalifa Ala ma, k'an ka misiri kalifa Ala ma, k'an yɛrɛw kalifa a ma. An bɛ misiri kɔnɔ, denbayaw b'an kɔ, ka denbaya kalifa Ala ma, ka bɔ sitana dɛngɛtɔ in n'a ka kasara bɛɛ tɔɔrɔ ma. Na. بسم الله الرحمن الرحيم. O kɔfɛ, an bɛ ko in daminɛ k'an sɛbɛkɔrɔ sinsin, k'an sɛmɛ Ala la, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Baara in de daminɛna n'o Ala in tɔgɔ ye. O tuma na an kan b'o Ala de ma. Ni Ala min tɛ foyi kun tɛ kɛ. Ala min y'a bɛɛ ye. Ala min b'a laban. O Ala ko fɔ k'a ye nin ye. Naam. He Ala ko hinɛ. A ko hinɛ. Wa fɛn in bɛɛ de ye hinɛ ye. Ɲɛnakili bɔ hinɛ. Balo hinɛ. Taama hinɛ. Ji mini hinɛ. Sunɔgɔ hinɛ. Sanji nana hinɛ. Soma denna a mɔnna hinɛ. Bolifɛn y'i bila i seyɔrɔ la i jigira k'i jɔ hinɛ. Aha. Ala ko ko o tuma na ale ye kuranɛ da ko k'a kɛ hinɛ ye. O don. O don dɛ, o don. Khalaqal insana wa allamahul bayan. A ko a ye adamaden ladɔnniya kumakanw na. Kumakan minnu nɔnayaw n'u wɛrɛ tɛ kelen ye. An fa Adama kelen an filɛ o ka sira de kan. Adamaden ladɔnniyana kumakan na aa nin ye kabako ko ye. I b'a fɔ telefɔni bɛ ko dɔn wa? Jɔn bɛ ko dɔn a ye. Telefɔni bɛ maa wele ka bɔ jamana wɛrɛ. Nka adamaden dilara Ala fɛ de. Chargement telefɔni pièce dɔw bi bɔ n'i ma numéro puce bɔ ka dɔ wɛrɛ don sa k'a nɔ bɛ a t'o fɔ. Carte mémoire bɛ don a la nka adamaden dara n'i ka puce n'i ka carte mémoire ye. Ne bɛ n sigi n b'a dɔn o sɔ Amadi ah Dirisa Salifu i bɛ bɛɛ dɔ ta i bɛ bɛɛ dɔ ta. E ko cogo di? Adamaden ka dɔnni de ka bon danfɛn bɛɛ ta ye. Ka maaw différence différence. Ka bɛɛ tɔgɔ da tɔgɔ da b'e la k'i dɔn. K'i dɔn o t'a ɲa dɛ. Minnu bɔra i la minnu den'i la k'olu tɔgɔ dɔ fana muso a muso tɔgɔ ye Setu. Setu den tɔgɔ ye nin ye Setu o ta den tɔgɔ ye nin ye. N'adamaden tɛ o dɔnni ma di danfɛn ma. O de kama jinɛ filɛ ko min m'a tɛmɛ jinɛw t'o dɔn bilen. U bɔra a kɛyɔrɔ la a bɔr'u kɔnɔ. Nka ka kow avancer ɲɛfɛ dɔɔni jinɛ dɔw Ala bɛ dɔw feere k'u don dɔw ma. Nka o si ni gayibi tɛ kelen ye. Bari Ala bɛ gayibi ye jumɛn ye don? A ye mansin i da ka pièce min don i la. Min b'o kɔnɔ Ala b'o de dɔn. N'a fɔra cogo o cogo a b'a lajɛ min b'i la a yɛrɛ b'o dɔn Ala yɛrɛ de b'o dɔn. Naam. A ko tile ani kalo a ko nin bɛɛ lajɛlen b'i majigi Alahu subahana wa taala ye. A kana tile bato tile tɛ Ala ye. A kana kalo bato kalo tɛ Ala ye. Nin bɛɛ lajɛlen ye danfɛn ye komi aw cogo. Nin bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ danfɛn dɔw tɛmɛna bani hadamadenw na. Olu de tun bɛ tile de bato. Ni tile batoliw fɛ fo ka taa tile bin. Ni tile binna tuma min na u b'a fɔ an ka taa so. Ala taara. Kuranɛ ma kuma tɛ koyi. Maa minnu tun y'o tile batolaw ye Balakisa yɛrɛ ka jama tun b'o la. Balakisa min ni Solomana ka kɔɲɔmuso kun don. N'a fɔra Solomana ye n'i ye nin furu k'a fara i kan i ka masaya tɔ bɛ ɲa. Ayiwa ne y'o de f'a ye fɔlɔ kɛlɛmasaw tun bɛ dugu dɔw minɛ muso kelen nɔfɛ. A ka nin dennin kelen nɔfɛ a bɛ taa a ka dugu ci a nɔfɛ f'a ka d'a ma. O de kama a fɔra i ye sunɔgɔka dɔw bɛ hɛrɛ gɛn nka maa kelen dɔw bɛ yen n'a donn'i ka so i tɛ sɛgɛn i ɲɛ la bilen. A bɛ muso la wa a bɛ cɛ la hali a marali dama i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. A y'a janto mɔgɔ ɲumanw na dɛ mɔgɔ ɲuman mara ka di dɛ. Muso dɔw bɛ kɛ du kɔnɔ du bɛɛ bɛ hɛrɛba de sɔrɔ o kama. O de kama ne b'a musow caman taamatɔ ye bi. Nɛgɛ dɔ bɛ kɛ dutigi bɛ nɛgɛ dɔ de dilan bolola nɛgɛ dɔ bɛ yen. Nɛgɛ kumaba don tɔnɔmi don o de bɛ kɛ k'a don a muso sugu tɛgɛ la a ka misi ti ban ɲɔ ti ban hɛrɛ yɛrɛ de ti ban kabi lawale la a tun bɛ te ka na nka i b'o musow caman ye ten u ye tɛmɛ la ten hali nɛgɛ t'u bolo la bilen baara ma ban bɛɛ don fini kɛ bɛ nɛgɛ kelen ye nɛgɛ jumɛn zira nɛgɛ tɛ bari u ka sanu nɛgɛ bilenman ninnu tɛ zira ye o ye farikolo dɔw tɛnɛ de ye. Farikolo dɔw bɛ yen n'a ye dɛɲɛlama ninnu don a fari la dɔrɔn i ka ko bɛ tiɲɛ. Mais diɲɛ de yɛlɛmana ka n'a kɛ nin façon in ye tan, maa kuru bɛɛ ka jɛ ko kelen na. A co dɔɔni, maaw bɛ jɛ sa de. Mun bɛ gulɔ min, bɛɛ bɛ jɛ o min. Mun bɛ nɔnɔ min, bɛɛ bɛ jɛ o min. O de y'a kɛlen ye baara jugu ye. Ala kan'o s'an fɛ yan. A ko o tuma na, balakisa min bɛ ka fɔ, a fɔra Solomana ye. A ko masa muso dɔ bɛ yen, i bɛna ye Solomana, a ka dɔnnibaaw ye nin de fɔ a ye. Solomana ka dɔnnibaaw, jinɛw, hadamadenw ani kɔnɔw, fofonisikaw, ndeŋɛɲɛw, nin bɛɛ tun b'a la, dɔnnibaaw b'u la. Mais Solomana ka jama in bɛɛ la, a ma hadamaden ɲɔgɔn dɔnnikɛla y'a la. Bɛ baarafin na, a ma jinɛ ɲɔgɔn ne y'o la. Bafolo minnu filɛ nin ye, Solomana ka marafɛnw, n'o ye jinɛw ye, olu de tun bɛ bafolo de soli tan de. I ɲɛ b'olu de la nin ye, ka bɔ jamana 4 fɔ jamana 5, bafolo k'a soli n'u bolo ye, jinɛw. Suratu saba ye dayɛlɛ dɔrɔn, n'a kabakoya kɛra i la, i bɛna taa sɔrɔ yen sisan. Jinɛw ɲamuruyala n'o ye. A ma fɔ a ka seli ne Solomana ye, a bɛ baara kɛ ɲɛ, n b'a bila fɛn na man yasa min ye ne Solomana ja. A bɛ jɔlifɛnw jɔ ɲɛ, ka kɔw soli ɲɛ, ka kunnanfaga belebelew dilan k'o bila, ka dɛɲɛji k'o yɛlɛ k'o kɛ kɔji yɛrɛ ye. Dɛɲɛji bɛ woyo, kunu bɛ boli a ka bato, a b'o de kɛ ɲɛ. Ni min y'i ba o ma, Ala ko a b'o minɛ ni jɛnini minɛni ye. A ye saba in dayɛlɛ, a k'a filɛ. Kuranɛ suratu saba ye. Masa Solomana tun bɛ tan ka tila ka avion d'a ma, avion min ka kɛnɛ n'an ka avion in ye. A b'a sigi ka kabanɔgɔ filɛ, kabanɔgɔ bɛ na riri ka na don a ma dɔrɔn, a b'a fɔ n bila sisan Ameriki. N'a ko fiw kunu fa yakunu, a b'a yɛrɛ sɔrɔ Ameriki sisan. Ko guduhu shawrun warwahu ha shawrun. N y'a fɔ cogo dɔ mɛn, n'i y'a kan mɛn, a bɛ k'i ɲɛna ko tulonkɛ kan don. Kuranɛ kolo de bɛ ka fɔ i ye dɛ. A yɛrɛ de cogoya ye nin de ye. O de y'a fiɲɛ in de, a fiɲɛ in cogoya de fɔli ye. Ko a fiɲɛ kalo kelen, ko a ka sɔgɔmada boli, k'o bɛ komi ni avion ye kalo kelen kɛ sankolo la, a bɛ ka taa dɔrɔn. O ni avion kalo kelen boli kun ka kan. Wulada kelen n'a y'o boli, o ni avion kalo kelen boli kun ka kan. O tuma a ka tile kelen boli de bɛ bɛn avion ye kalo 2 kɛ, a bɛ ka taa dɔrɔn. Ala y'o kolo k'o di Solomana fana ma. Balakisa taamasiyɛn de fɔra a ye. A ko i bɛna muso dɔ ye don dɔ, muso in n'i y'a ye, si falenlen bɛ muso in kimiri ni dugu ma, a senkala in kan, o b'i wele cogo di? Sanakolo. Dɔw b'a fɔ gɛlɛnkolo. Wa gɛlɛnkolo in nɔ ka di Bamakɔ yan dɛ. Ko si falen bɛ o kan fa senkɔ, n'i y'o ye muso o muso la, Solomana, a k'o de don. Wa o y'i ka masaya yɛrɛ cɛbɔli muso de ye. Wa ni taamasiyɛn de bɛ yɛlɛ yira kodɔnbaw la, a bɛ faamu wa? Dɔnnibaga dɔ delila ka dɔ yira n na k'a fɔ n ɲɛna, i ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ, i b'a fɔ a ye a bɛna muso dɔ sɔrɔ. Dɔnniba in kun bɛ bɔ Wojinɛ de. A mɛnna dɔɔnin dɛ, a kɛra 85 waati ninnu na. I ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛna hɛrɛ min sɔrɔ, a bɛna muso dɔ ye, a n'o bi bɛn. Mais muso in ye gɔmɛlɛ de ye dɛ, gɔmɛlɛ bilen don. I b'a fɔ a ye a k'i jija a ka muso in furu dɛ. N'a ye muso in furu, diɲɛ bɛɛ b'a tɔgɔ mɛn. I y'a ye wa? Kuma in fɔra a ye, mais denmisɛnya kama, a m'i kun don ko in kɔrɔ. Ne nana ka bɔ jamana kɔnɔ, n taara, n ye den bilenman dɔ sɔrɔ u ka so. N ko nin ye jumɛn ye? U y'a ɲɛfɔ ne ye, a ye den bange gɔmɛlɛ dɔ la, ko o den bɛn ka t'u ka so. A ma gɔmɛlɛmuso in furu, ka tila ka sa sɛgɛ rɔ. O tuma na, mɔgɔw kan k'u janto kow la. Solomana ka jati tora ta, a tora a kɔnɔ, a baro yɛrɛ ma. O tuma na, ko don dɔ, a ka kɔnɔ dɔ de panna, n'a bɛ fɔ kɔnɔ min ma ko udu udu. Yirituba dɔ tɛna O de nana fɔ a ye ko Solomana, ko jamakulu dɔ bɛ yan fɛ, u bɛ Ala bato. Ala jumɛn? U bɛ ka tile de bato ko Ala. N'u ye tile bato sɔgɔma, ni tile binna ka ban, u b'a fɔ Ala taara. A ko e y'u ye min? A ko Solomana, kɔnɔnin in ko, a ko danfɛn tɛ se ka se yen ni ne tɛ. A ko ne de bɛ yɛlɛ sankolo la, u bɛ yiritu min kɔnɔ, ka taa n yenge yiri in na k'u lajɛ, n'o tɛ tagada tɛ yen. Kɛlɛ jama b'a bolo Solomana, bɛrɛ t'o n'i yɛrɛ ta cɛ dɛ. Solomana ko o tuma na n bɛ nin ci a ma. Solomana ye lɛtiri sɛbɛn. Mun bɛ lɛtiri in kɔnɔ? A ye lɛtiri sɛbɛn, a ko ya Barakisa, n kan bɛ Balakisa de ma, muso min ko fɔla nin don, n kan bɛ nin de ma, kɛlɛkuntigi de don, masamuso don. A kana tile bato, tile tɛ Ala ye. A kana kalo bato, kalo tɛ Ala ye. A kana tasuma bato, tasuma tɛ Ala ye. A kana jiri bato, jiri tɛ Ala ye. Nin bɛɛ lajɛlen b'i majigin Ala ye. Ala ye danfɛn kelen de ye, k'u ka siran Ala ye. A ka na ne Solomana kɔ yan, a ka na, n b'a tuubi. A ye nin kɛ lɛtiri la k'a datugu. Kɔnɔnin in tɔgɔ ye ko udu udu. Kɔnɔnin in bɛ yen cɔ. Aw bɛ udu udu dɔn wa? A hali n'i tɛ fura dɔn, a kɔnɔnin faalen in ɲɛna, a kunkolo n'a yɔrɔnin dɔ bi fara ɲɔgɔn kan k'o jɛni k'i tɛgɛ wusu a la, e ko e bi faantanya kɛ bilen? E b'a dɔn? I ye kɔnɔ in dɔn? N'i bɛ taa kungo taa la, kɔnɔnin i t'a ye yɔrɔ jan dɛ, i bɛ co sira fɛ, dugu sira fɛ. Fɔlɔ a tun bɛ bɔ, mɛ ne t'a ye sisan bilen. I bɛ co dugu siraw fɛ, i bɛ sin ka bala k'u ye yirisunw na i kɛrɛfɛ. A cɛ ka ɲi fo ka turunin k'u kun, f'u b'u turu lamaga lamaga lamaga. Dɔw b'a fɔ kaɲako kɔnɔnin, dɔw b'a fɔ tɔɲɔgɔ kɔnɔnin. O tuma a bɛ fɔ udu udu kɔnɔnin. A b'a turu yɛlɛma k'a kɛ tan, a b'a yɛlɛma k'a tile tan. I y'a dɔn sisan, o kɔnɔnin in de ko don. E delila k'a kɔnɔnin fa ye wa? I delila k'a den ye wa? Ahan ahan, ale yɛrɛ k'a minɛ, n'i y'a minɛ a tɛ si. Awɔ, n'i y'ale minɛ ka na so kɔnɔ, a tɛ si balo rɔ. Awɔ, nanzara ye a mara ka dɛsɛ, a tɛ se k'a mara. Awɔ, n'i y'ale minɛ k'i bɛ taa mara, ale tɛ si balo rɔ, a bɛ sa. O tuma kɔnɔnin in de wulila, a taara lɛtiri in bi k'a jigin. Balakisa ka maaw ye lɛtiri ta, u ye lɛtiri kɔnɔna lajɛ. A ko min bɛ lɛtiri kɔnɔ, a ko kɛlɛmasa de b'an ni yan cɛ, a ko Ala ka nabi ɲuman don, ko Ala ka ciden don, a ko ne bɛ taa ɲɛ d'a kan ni n ka kɛlɛjama. Balakisa ye ci bila k'ale bɛ na. A ko nka a bɛ komi se b'a masakɛ ye dɛ, a ko nka se bɛ ne Balakisa fana ye. Balakisa ye a ka kɛlɛdenw doni sanu biriki la, ka sanu birikiden bɔ k'a da kɛlɛdenw kun. Masa Solomana sɔmina o la. Masakɛ caman ka masakɛya, a sɔmi n'a kodɔn, a n'a hakili, a bɛ ta Solomana ninnu de la. Solomana ko a ka mɔgɔw ma, a ko a ye sanu kokobolo jɔ fo ka taa se fo mɛtiri hakɛ ma dugu gɔda la. A y'a bɛɛ kɛ kokobolo ye ka taa sanu don, sanu biriki de sigi sigi n b'a rɔ. N'a sera yɔrɔ dɔ la, a ye birikiden 9 ta k'olu bɔ wo dɔw kɔnɔ, a kan'u ta yɔrɔ kelen nɔ. N'i b'a fɛ ka mɔgɔ mara, f'i k'a ka se tunu. O kama ni setigi fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ, min ka kɛ k'o de bɛ dɔ in mara, n'o tɛ fɛn b'a bɛɛ fɛ o. N'i b'a fɛ ka maa mara, f'i k'a ka se lanɔgɔ. Aha, o de don. N k'o de kama e t'u ye u bɛ ɲɔgɔn tigɛ wa? O tɔɔrɔ n'o tɛ, ni ɲɔgɔn tigɛ tɛ, i ka faama ninnu dɔw bɛ yen, an ka jɔyɔrɔ ɲini, nin bɛ candidat don, nin b'a don. Ni ɲɔgɔn tigɛ tɛ, n'an kuru farala ɲɔgɔn kan k'a doji maa kelen ma, an ka k'o ka minisiriw ye, kɛlɛ ma ban. Mɛ u t'o kɛ. Hali n'i y'i kɛnɛ di dɔ ma, a b'i ɲimi. Baara in bɛ tan de. Balakisa n'a ka maaw bi na. Ɛɛ Solomana, i ye dunan sɔrɔ dunanw min na. Solomana ko a ye n ka koko jɔ fana, a k'o kɛ hɛkitari 5 ye. A ka ji boli a jukɔrɔ jinɛw a ka ji ba kɛ a ka vitiri da tuma. Solomana yɛrɛ ye sɛzi bɔ k'i sigi dunanw min na dunanw min na u sera sanu kogobolow ma. Balakisa ko e aa fɛn bɛ nin cɛ in bolo. E sanu min m'anw bolo e ma nin biriki wow ye. A ko a ka maa dɔ ma e ka i ka biriki bila nɔ ta a y'a ka sanu biriki bila yɔrɔ tewu o bɛɛ na n'a ye. Ii a ko bɔn a ye to an k'an ka birikiw bila ni wo la n'o tɛ u b'a fɔ an y'u ka sanu sonya. Balakisa ka mɔgɔw y'u ka sanu biriki 9 bila yɔrɔ a bɛn n'o ma tewu. U bolongolo y'u fiyɛ ka dogo. Solomana filɛ k'u ka bonya lanɔgɔ. U nana se tuma min na a ye dunanw basigi. A ko Balakisa yɛrɛ ka na. Balakisa y'i jɔ a ɲɛ bɛ ji woyotɔ la nka fɛn b'a sanfɛ vitiri don vitiri min don i bɛ taama a kan. Siniwaw bɛ se na hali yɔrɔ in na. Balakisa ko a bɛ se ji in ma a y'i jɔ n bɛna taama ji in kan wa. Min b'a ɲɛ o taamana ji in na a ɲɛ b'o taamatɔ la ka taa. Balakisa surunyana ji in na a y'a ka tafe sama fa kimiri a kana ɲigin ji la ji tɛ yen o a y'o sama dɔrɔn Solomana y'i sigilen ye a ye si falenlen a kimiri la a ko cɔ. Masakɛ ka keku dɛ masakɛ o masakɛ man keku i ka ko tɛ taa yɔrɔ jan. Ne masakɛ n'i ye janfa ye k'a sɔrɔ ka cɛya a bolo fana kurulen don. Awɔ masakɛ bolo c'est à dire que adamaden bɔrɔ dasirilen adamaden ye bɔrɔ min ye pɛzi tɛ se k'a dasirilen foni sɔnifara tɛ se k'a foni fɛn min b'a foni o de ye tɛgɛ kurulen ye ko hɔn n'o kɛra bilahi a dasirilen nɛgɛjuru la a b'a walaka walaka k'a dafoni min b'a kɔnɔ k'a bɛɛ f'i ye. Masakɛ ka se to a ye k'a lebu n'i y'o kɛlen ye dɔrɔn a fana bolo kurunba kɛrɛfɛmɔgɔw de la. O tuma na Balakisa nana Solomana ko a y'a sigi a y'i sigi san'a ka sigi a sigiyɔrɔ la o y'a sɔrɔ a y'a ka jinɛw fara ɲɔgɔn kan ani hadamadenw a ko sɛzi dɔ bɛ muso in bolo fa bɔyɔrɔ la jɔn bɛ se ka na n'a ye jinɛ dɔ ko Solomana yanni wula cɛ min na n'a ye ee Solomana k'o ka jan jinɛ wɛrɛ ko Solomana i bɛ lɛri dama di yan ee a k'o ka jan dɔ ko Solomana ne bɛ taa ka na n'a ye nka hali o tɛ miniti bɔ adamaden dɔ ko Solomana o bɛɛ to yen i ɲɛ tugu i bolo da n kan la tan dɛ a y'i bolo da o kan na k'i ɲɛ datugu a k'i ɲɛ yɛlɛ a ye sɛzi in sigilen ye. Allahu akbar atakbir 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 summa atakbir la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah akbar. Solomana ko nin bɛɛ bɛ ne ka jama la wa. Ee Solomana ko la hakibaru. Ne yɛrɛ Solomana tɛ se nin na k'a sɔrɔ n ye nabi ɲuman ye. A ko o tuma muso in kan ka min kɔlɔnkura ji de la sisan sisan kɔlɔnkɔrɔ tɛ dɛ an b'o kɛ cogo di jinɛw de bɛ baara kɛ jinɛw ko an bɛ baara kɛ nka Solomanaw tɛ ji yɔrɔ dɔn dɛ bubaga dɔ nan'i jɔ a ko ne bɛ ji yɔrɔ dɔn. Solomana ko e bɛ ji yɔrɔ dɔn a ko sisan a ko Solomana n kɔnɔ o bɔra k'i jɔ ka i tunu dugukolo jukɔrɔ ka t'i fa k'a kɔnɔbara fa bɔgɔ kɛnɛ la ka na jɔ ka bɔgɔ kɛnɛ fɔnɔ k'a to a so Solomana nin bɛ yɔrɔ min na a ko ji bɛ yen dɛ Solomana ko nin bɛ min a ko nin bɛ fɔ dugukolo fara saba rɔ a ko buba ne tɛ se ka taa yen a ko nin bɛɛ bɛ ne ka maaw la a ko nin bɛɛ b'a la sanji ko nana gɛlɛya dugu maaw banna k'u tɛ Ala fɛ Solomana ko ne tɛ Ala deli a ye denkɛ wulila a ko Solomana an b'i deli Solomana nana wuli fara dugumɔgɔw kan k'ale bɛ taa ale bɛ taa Ala deli sa komi fɛnw mana ale fɛ a tun bɛ danfɛnw de kumakan mɛn. U tagatɔ Ala deli in na, ko ntɛnkɛɲɛ musokɔrɔba dɔ da b'a kɔ kan, a bɛ k'a fɔ Ala yafa jɔnw ma Solomana kama, Ala yafa jɔnw ma ka nabi ɲuman kama. Solomana y'i jɔ k'i tulo dɛ ta, Ala ko n y'a mɛn. Solomana ko jama ma, a ye segin Ala wele, a banna. Ntɛnkɛɲɛ dɔ ye Ala wele, Ala ko a sɔnna, an ka taa so. Yan'u ka se so, sanji y'u bugɔ ka taa so. Ee mais n ko Ala b'a ka nabi ɲumanw naja de. Tugu Ala kɔ dɔrɔn. Wala lajali dan tɛ e bɛ wariko in de la o. O ye maaw ka fɛn dilanlen ye o. Ala ka bonya ka bon bonya bɛɛ ye. Ni Ala ye bonya min d'i ma, o de ka bon nafolo ye. Wa o bonya de bɛ se ka i kɛ ka diɲɛ detigiya sɔrɔ. Donc Ala ko silamɛya bonya ɲɔgɔn bonya tɛ yen dugukolo sanfɛ. N'Ala y'o d'i ma, hali o misikala zarati, kana tulon kɛ n'o ye. O bonya tanga, i k'i ka hɔrɔnya basigi. O tuma na, Solomana ye diɲɛ di a ka mɔgɔw ma, chaise in kalaka yiribolo, sanubolo kelen, a y'o sama ka bɔ. Ka sɔrɔ k'a fɔ Balakisa ye, an ka don so kɔnɔ i ka t'i sigi. A nana don k'a sigi dɔrɔn, a y'a ka kalaka in ye. A y'i sigi ko ee. Solomana ko e cogo di? A ko aa, n'i ye nin chaise ye, i b'a fɔ ne ka chaise. A ko nka ne ka chaise tɛ chaise kɔrɔ ye. Nin chaise kalaka den kelen bi de don. Aa, Solomana ko ɔ, e yɛrɛ m'a fɔ i ta tɛ kaban. A ko nin tɛ ne ta ye, ne ta ye kura kuranin de ye. A y'a lafili ye tuguni. O tuma na, o balakisa min filɛ k'a fɔ tariku la, n'i y'a ye marufin b'a fɔ yan k'a fɔ balakisa mɔdenw, an ka tariku bɔra min kan ka na, o de y'o ye, ka bɔ Somali, ka bɔ Ethiopie, ka na Congo, ka na sigi Banikɔ baw fila la. Fo maa k'a dɔn i bɔra maa min na, f'i k'a bɔ dɔn i bɔra mɔgɔ min na. Balakisa taamana, balakisaw bɔra, u bɔra fɔ Yamani, kulo kulo 2000, kulo 2000 ni kulo 200, ka bɔ fɔ Yamani ka na fɔ Georgie, Irisila dawolo la, u nana yen de. Ka bɔ Yamani ka na fɔ Georgie. Majuju, Maja, o de fɛn ninnu tɔgɔ ka fɔ ka go dɛ. O de tun ye danfɛn dɔw ye minnu bɛ adamaden, adamaden dɔ, u bɛ adamaden minɛ de k'a ɲimi, k'i minɛ k'i ɲimi ten, k'i tɔ n'i kunu. O wara minnu filɛ nin ye, ko u donna kuluwo min kɔnɔ, masakɛ min bɛ yen n'a y'u gɛn k'u kɛlɛ, k'u donna kuluwo min kɔnɔ k'u ɲɛmadogo, k'a ye béton de kɛ k'u souder u kana bɔ, n'o tɛ u tun bɛ adamaden si latunu. O kɛra yɔrɔ min na, Georgie don, Irisi jamana kan. Irisi minnu filɛ bi, olu ka jamana kan. Ɔ, nka a fɔra ko diɲɛ laban na k'u bɛna bɔ dɛ. A fɔra k'u bi bɔ. N'u bɔra, e ko Madi yɛrɛ fɛnkɛ, o tɛn'u kɛlɛ. A bɛ Ala deli kɛ k'u kɛlɛ de, n'o tɛ danfɛn si tɛ s'u la. U bɛ adamaden minɛ komi ntɔn k'i ɲimi de. O tuma na, a ko a kana tile bato, tile tɛ Ala ye. A kana kalo bato, kalo tɛ Ala ye. Nin bɛɛ lajɛlen b'i majigin Ala ye. A bɛɛ lajɛlen ye Ala batobaga ye komi e bɛ Ala bato cogo min na. A bato bɛɛ n'a kɛcogo de don. Naam. A ko dolo ani jiriw, a ko nin bɛɛ lajɛlen fana b'i majigin Ala ye. A kana dolo bato, dolo tɛ Ala ye. A kana jiriw bato, jiri tɛ Ala ye. A kɔni ma dolo bato cɔ ye fɔlɔ, alisilamɛw, mais a ye jiri bato cɔ ye dɛ. N'i ma da la ko jiri bɛ bato, anw mɔna yɔrɔ min na, an bɛɛ taara an ka sɛni di a ka fa yiri dɔ la ko kalayiri. Kalayiri a bɛ bato bilen ya? A bɛ yan ɔ, k'a dabila an bɛɛ bilahi yiri sɔn. O de filɛ yan nin ye, ko jiriw bɛɛ lajɛlen b'u majigin Ala ye. Awa dolo fana k'u b'u majigin Ala ye. Jamakulu dɔw tɛmɛna, olu tun bɛ dolo fana bato, n'a bɛ fɔ dolo min ma Seyira dolo. Dolo ɲɛda duman dɔ bɛ bɔ yan fɛ. Dugujɛda fɛ. N'a bɔra. Ni dugu bɛ ka jɛ dɔɔni dɔɔni ka taa a bɛ tunu. U bɛ bato kɛ k'a bato k'a bato, ni tile bɔra dolo in bɛ tunu, u b'a fɔ bɔn Ala taara. Tuma Ala ko a kana dolo bato, dolo tɛ Ala ye. Ni bɛɛ lajɛlen ye danfɛn ye, ni bɛɛ lajɛlen ye Ala batofɛn ye, wa jiri b'o cogo fana la. Naam. Masaba Alahu taala ko a ko i ɲɛ bɛ sankolo min na nin ye, ale y'a jɔ n'a ka tilelenya ye, ntuloma t'a kɔrɔ, cɛtigɛ t'a la, balema t'a la, a ko a turulen don ni Alahu taala ka tilelenya de ye. Nin ye kabako ye. Nin sankolo belebele in gulonman sanfɛ, fiɲɛba ninnu bɛ ci ka bɔ a kɔnɔ. I bɛ kaba kulukanba in mɛn, u b'o bɛɛ transformer k'o yɛlɛma k'o kɛ e nin ya mankan min bɛ bɔ nin ye fiɲɛ kan ye ɲɔgɔn na, aw b'a si dɔn. Ala bɛ nin kulukan kɛ avion tɛmɛjɔ kɛrɛfɛ. Nin ye mɛlɛkɛ de kan ye, bilahi mɛlɛkɛ de don. I bɛ san pɛrɛkan min mɛn, Jiburula de don, Ala ka mɛlɛkɛw de don. Ni mɔgɔ min ma da kuranɛ tafsiri la, i tɛ da Ala la o. A ko sankolo in jɔlen don ni ale Ala ka tilelenya de ye. Naam. A ko Ala bɛ min fɔ peselikɛlaw, maa peselikɛlaw, a ko min sankolo min jɔlen bɛ ni Ala ka tilelenya ye, maa tilelenw fana faralen don Alahu taala kan. Siga t'a la. Naam. Waqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Maa minnu bɛ peseli kɛ ani sumalikɛlaw, ko a ye peseli kɛ ka tilen. A ye sumali kɛ ka tilen. N'a bɛ fɛn o fɛn di maa ma a kɔfɛ feerefɛn ye, n'i ko premier don, i jija a ka kɛ premier ye dɛ. N'a dɔn jamana in kɔnɔ yan, ka siman feere ka wari sɔrɔ siman rɔ, ayi, ayi, tɔnɔ tɛ siman la dɛ. Siman bɔrɔ vide, siman feerela de b'o san. Fɛn dɔ bɛ yen, u b'a fɔ indo noir, u bɛ sanse kɛ moto bara kɔnɔ ni fɛn min ye, o belebeleba bɛ yen, a dabɔlɔ ka diya kosɛbɛ. U b'o don a seleke rɔ, siman bɔrɔ seleke la. N'u y'a yuguyugu dɔrɔn, siman mugu bɛ bɔ a fɛ. N'u ye siman mugu bɔ kilo 4, kilo 5, kilo 10, u b'a tufan dɔrɔn, a bɛ cɔ a cogo rɔ yen. O mugu in bɛ kɛ bɔrɔ kura in kɔnɔ. Dɔ bɛ bɔ a kelen kelen bɛɛ la, siman tɔni kelen bɔrɔ 20 tɛ yan, o b'a ye o don wa? O tuma na sa bɔrɔ 4 bɛ bɔ tɔni kelen na, nka i ɲɛ bɔrɔw dalen la, fɛn ma bɔrɔ jeni. O bɔrɔ 4 o bɛ feere, soit dɔw b'u ka so jɔ n'o ye. Siman tɔnɔ caman ye, n'o tɛ siman tɔni kelen tɔnɔ a ti tɛmɛ 400 kan. Siga t'o la. Kabako don dɛ. Ɔ ni maa min balola ka s'a la, i sara dufure dun na, alijinɛ t'i ye, hali ka n'i jigi d'a kan. O indo noir kelen o bɛ yen, malo kilo 50. Nɛgɛ dɔ bɛ yen, o nɛgɛ a numalen don, mɛ wo b'a kɔnɔ, ka wo bɔ a kɔfɛ. N'u y'a turu malo seleke la, malo bɛ bɔ a kɔfɛla fɛ ka kɛ bɔrɔ kɔnɔ wuu. N'u y'a tufa k'a yigiyigi dɔrɔn, a bɛ segin a nɔ la. Butigitigi caman de bɛ malo bɔ k'a bɔ k'a bɔ. Malo tɔni 2, i bɛ taa malobɔrɔ 10 jɔlen sɔrɔ bitigi kɔnɔ, kelen ma bɔ malobɔrɔ in na, mɛ dɔ bɔra a kulo la dɛ, bari a san yɔrɔ la a tɛ pese. Siman tɛ pese, malobɔrɔ tɛ pese. 50 bɛ yen wa, a banna. 51 di yan dɛ, o b'a sɔrɔ kilo 5 y'a jeni, e t'o dɔn o. O tuma na du bɛ balo n'o ye. Lahakibaru. A bɛ ka alijinɛ min fɔ, a sɔrɔli baara don dɛ. U bɛ du balo n'o de ye. O tuma ni maa min sara k'i co o kan, O tuma na sisan i ni Ala tɛ ɲɔgɔn ye, hali kan'i jigi da Ala ka hinɛ kan. A tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu. Ni tiɲɛ ye. Min bɛ ka kɛ mɔgɔw kɔfɛ nin tɛ wa? Naam, nin don. Malo tobila k'a feere kini tobila. Naam. A ka kunu kini gbananen. Naam. O galala maa ma sɔrɔ. Naam. Bi wula in na o kili tɔ de ci ci in bɛ. Naam. Barama tilankɛ ka malo dɔɔnin fara o kan. Aya. K'o cɔki cɔki o kɔnɔ yen k'o lamaga n'o ye. Aya. Ka tila k'o kumu ne ye. Ka sɛgɛnji jɔ furufuru la ka tila k'o feere mɔgɔw ma k'u m'a dɔn. Nin ye gindo ye koyi. U ka gindo don. Nin don. O tigi kana jigi da alijinɛ kan. Naam. Hali i t'a kasa mɛn. Ayi, i t'a mɛn fiyewu. Sugu kɔnɔ. Naam. Guwamugu min bɛ ka feere o ta ɲa, ngaro yɛrɛ mugu b'a la, ngaro. Aya. Aa, o mana da ye. O t'a la dɛ, gangala yɛrɛ k'o gbɛsi. Naam. Ka gangala si mansin na diyagoya la. Naam. K'o mugu k'a la, tɔgɔtɔgɔnin bɛ na bɛɛ fa. Walahi, siga tɛ n na dɛ. Aya. I bɛ taa to dasi a nanɔgɔla dɔw kan ka wuli, hali i t'a nɔ ye to la, f'i k'a kutuba a kɔnɔ. Siga t'a la dɛ. Siga t'a la. A bɛ kɔli da, a bɛ kɔli da de, i bɛ taa to dasi a la ka wuli, hali a nɔ tɛ k'i tɛgɛ la. O b'a sɔrɔ mana dara, i y'a dun yɔrɔ min na dɔrɔn. Aya. Awa, tɔtɔgɔnin mana filɛ nin ye. O don tɛ dɛ. Walahi. O tuma a tigiw bi seli, Naam. nka u ka seli t'u se alijinɛ ma. A y'a janto nin na dɛ. Tiɲɛ. Don sugu kɔnɔ. Naam. Tigɛdɛgɛ ye fɛn ye min ye a ɲɛ kɛ mɛ nɛrɛ ye dɔɔnin k'a kɛ bilenman, o tɛ? O don tɛ dɛ. Nka tigɛdɛgɛ fin dun. Tiɲɛ yɛrɛ la. Aa, o kɔni, o ye ko wɛrɛ ye. Naam. Han? Ɲɔgu dɔ de bɛ yen, ɲɔ dɔ gu bɛ yen, o gu in de bi ɲagami. Aya. Tomati dɛgɛ buwati ɲɛ kelen, tigɛdɛgɛ ɲɛ kelen k'a don k'a fasa ni ɲɔgɔn ye. Aya. N'a fasara ka sɔrɔ ka tentulu dɔɔnin karo. Naam. N'i y'o tigɛdɛgɛ sigilen i ti tɛmɛ o kan. Ti tɛmɛ k'a ɲɛ ka ɲi fiyewu fiyewu. I bɛ taa k'i ka na la dɔrɔn i bɛ ɲaga i ka na ju la. A bɛ la dɛrɛ. Piri. Walahi, bu don. O tigiw ka seli. Aya. A t'u se Ala ma. A t'u s'a ma. O de kama Ala kira sallallahu alayhi wa salam. Ko a donna don dɔ Madinɛ sugu kɔnɔ. Naam. A tilela yɔrɔ min na nɔnɔ feerelaw. Aya. K'a taar'i jɔ olu ma. A ko ee maaw mɔ ni Ala ye, ne baw. Aya. Kɔrɔ a tɛ ji kɛ nɔnɔ la. Aya. A kana ji kɛ nɔnɔ la dɛ. Naam. N'a ye ji kɛ nɔnɔ la, ne kira ka sogonnen don t'o bali. Aya. Ɔhɔn. Siga t'a la. He k'a tun b'a fɔ tan de. Naam. Nka bi. Aya. Porodi dɔ bɛ yen. Naam. Porodi min bɛ kɛ ka birikiw sigi ko laso bɛrɛ t'a n'o cɛ mɛ a n'o tɛ kelen ye. Aya. O porodi bɔrɔ. Naam. O de bɛ yɔrɔ dɔw la. Naam. Nɛgɛ son belebeleba den mugan bɛ bila katakatanin kɔnɔ. Naam. Ka taa a porodi in bɔ ka kɛ bariko ɲɛ kelen ji la. Naam. Ka misi nɔnɔ dɔɔnin k'a la, a bɛ sin k'o kasa yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ nɔnɔ ye. Naam. Ka tila ka nin bariko in fɔ ka na n'a kangalen bɛ bugubugu nɔnɔ bɛ yan hɔ nɔnɔ bɛ yan. Aya. Est-ce que Ah, Baharu. Siga t'a la dɛ. Nbaɲibɔla e k'i si cɔ tɛ ka kɔrɔ. Aya. Nbaɲi ti sɔrɔ. Aya. Nbaɲi bi bɔ mun na? Nba tɛ wa? Nba don. Nba ye yiri jumɛn ye? Aya. Min bɛ kɛ jafa o tɛ wa? O don. Nbansun yira n na kɛ. Aya. Mɛ bɔ i ka Bamakɔ minɛ, i bɛ nbaɲi bitɔ sigilen sisan. Naam. Bɔbɔkɛ n'a tulo fara jɔ m'o tɛna ye. Aya. Bɔbɔkɛ bɛ yen dɛrɛ. Naam. Ah? Naam. Ne yɛrɛ nana ne ne bɔbɔw tɛ n dɔn, ne nana fɛɛrɛ minɛ n ko bɔbɔkɛ n ko nbaɲi bɛ yan ɔhɔn nbaɲi bɛ yan a bɛ yan a ka di. Ahan. N ko bɔbɔkɛ ko na n k'i kana saramugu kɛ ka maaw fa a ko he Aya. he i kana n'an da gundo in fɔ dɛ. Aya. Sukaro tobilen Naam. ka tila ka saramuguba fira rɔ. Nbaɲi mina e kisi tɔ tɛ ka kɔrɔ. Tɛ kisi. Mɛ i ka kɛnɛya kama. Naam. E bɛ taa ka kanga fiyɛ ka bɔ a tɛna k'i kebe ko rɔ dɔrɔn saramugu bɛ dibi don i ɲɛ kɔrɔ. T'a la dɛ. A b'a fɔ pati a ka nbaɲi in ka di. Ka di. Sara b'i fa ye. A sɔrɔ sara ɲɛnaminen don. Ee Baharu. O tuma na Naam. nin baara ninnu ne bɛ nin cogo la. Naam. Sugufiyɛ kɔnɔ. Naam. Laurier min bɛ kɛ na la. Naam. O laurier bulu den kelen. Naam. Jala bulu den fila. Haya. Siga t'a la. Na bɛ tobi k'a tobi nka i ɲɛ b'a jalen la kɔki jalabulu de don. Naam. Siga t'a la. Est-ce que Ee alisilamɛw, a ma nɔgɔ dɛ. Mɔgɔ min bɛ balo in na, seli t'i se Ala ma dɛ. Abada. I ka seli t'i se Ala ma. Naam, a t'i se. Mɔgɔw ka kuran sonyalen don ka fili dɔw barando a la. U bɛ sa kuru bɛɛ kɛ, u bɛ k'u ka arajo jouer n'a ye. Mais dutigi dɔ ka kuran sonyalen de don. Siga t'a la, u ka compteur N'u tɛ foyi marqué. U ka compteur tɛ foyi marqué. Naam, siga t'a la. N'i y'o jurumu lajɛ lahara don, Ayiwa. walahi n'i ta kɛ ko ɲa. Siga t'a la dɛ. Sumalikɛlaw, tasanin fila b'u bolo. Dɔ tɔgɔ ye ko jɔkɛni, ko ni namani. Namani. O tɛ wa? O don. Namani dawolo bonya, an bɛ fɔ k'o da yɛrɛ kɛ. N'u bɛ sanni kɛ maa min fɛ, burusi kɔnɔmɔgɔw mana na sisan ni tomati kɛsiw ye, o musow bɛ sugu kɔnɔ, n bɛ n kali Alahu taala la. Ayiwa. Wa u bɛ nin bɛɛ la, u tɛ sunna dɛ. Tɛ sun dɛ. Ayi, mais ni kiliyanw nɔ tigɛra dɔrɔn, a jɔlen b'a ka dumuni bɛɛ kɛ tileminɛna in kɔrɔ ye. Siga t'a la dɛ, a b'a cɛ k'a dun dɔrɔn. Burusi kɔnɔmɔgɔw bɛ na, u b'u kan mɛn sisan, nkɔyɔ tɛ sanna Bamakɔ yan dɛ, nkɔyɔ tɛ wari la dɛ, Ayiwa. tomati tɛ wari la, hali u t'u ɲɛ k'i la. Walahi. Haka nkɔyɔ sɛgi, an tɛ se ka nin ta ka tɛmɛ 650 kan bi dɛ. Ayiwa. Mais a bɛ ka feere Bamakɔ yan 2500. N'o kisira, o kuma Ala tɛ yen yan. Ala bɛ, walahi, a tɛ kisi. Naam. Han, Ayiwa. minnu ye dugukolo sege ka ji bɔ kɔlɔn na u bolo la k'a k'a la, o ma 2000 sɔrɔ. Ayiwa. E y'a minɛ sirakun la 650. Ayiwa, tiɲɛ na. Kabako don dɛ. Nin ye tɔɲɔli da ye koyi. Tɔɲɔli don. O tuma na, sɛnɛ kɛbaa ti kɛ fɛn ye. Mais i bɛna di minnu ma sirada la, duguba donda la, olu de bɛ kɛ fɛn ye. Fɛn wɛrɛ tɛ, o janfa don. Janfa don. Hali anw yɛrɛ b'o cogo la yan o. E ma kɔɔri ye wa? Naam. Ka kɔɔri yɛrɛ baara, kɔɔri ka baara, kɔɔri balo ka na se o yɔrɔ ma, a kulo kelen bi feere 3000 ani kɔ. Allahu akbar. Mais foro kɔnɔ, e bɛ taa, a bɛ sa joli de ye? 50. 50 tɛ? Naam, o ye 55. Han, Allahu akbar. E ko cogo di? Ayiwa. O tuma na, Ala ko peselikɛlaw, a ye tilen. Maa tilenlenw ka di Ala ye, wa olu de bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Naam. والأرض وضعها للأنام. Ala ko dugumakolo min filɛ, ne masa taala de ye dugumakolo in da k'a fɛnfɛn, ka nɛɛmɛw kɛ a yɔrɔw la. Ni yɔrɔ dɔ gɛlɛyali ma, taga yɔrɔ wɛrɛ. A ko Ala ma sigiyɔrɔ kelen fɔ maa la. N'i y'a lajɛ, Ala ka nabi ɲuman caman y'a ka ɲɛnamaya kɛ waleduguw la, a ma se k'a ka fadugu la. Tiɲɛ ye dɛ. Ala ko a ye dugukolo fɛrɛ ka nɛɛmɛ kɛ a la. Maa dɔw bɛ yen, u bɛ ban u ka hɛrɛ la, ko ale sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ in na. E b'o dɔn cogo di? Ayiwa, kabako don. Ka i ka du jɔ Bamakɔ quartier dɔ la, muso k'a ba ka bɔ quartier kɔnɔ ka taa i ka du kɔnɔ, k'o bɛ kɔfɛ, ko ale bɛ yɔrɔ min na, k'ale kungo kɛ ɲɔgɔn bɛ yen. I na kungo sɔrɔ, u m'a wele i yɛrɛ la don min, i yɛrɛ bɛ n'a ye. I b'a ye dɛ. Naam. I kɛlen k'i ka hɔrɔnya dunni jɔ, hali ni togo don burusi kɔnɔ, duguba kɔfɛ, taga. Siga t'a la dɛ. I ni denw ni musow, a sutura bɛ o la ka tɛmɛ waledu kan, waledu min ni villa don duguba cɛ ma. Siga t'a la dɛ. Ni maa o maa ma ɲi dɔn, i ka hɔrɔnya ti dafa fo k'i sa. I dafa fiyewu, siga t'a la. Min bɛ maa kɛ hɔrɔn ye, ne don. Ni wale kuran yelen diyar'i ye, i bi sa, i t'i ta sɔrɔ fana, bari wale kuran yelen don. I bi kundaki min jara, e ta tɛ. I bi don da min fɛ, i ta tɛ. I bi si so min na, i ta tɛ. E b'a sara de. Mais i y'i ta sɔrɔ burusi kɔnɔ, mais halisa muso ni e diɲɛ mɛ a ma, a b'a bolo biri ɲɔgɔn na la, ko wale ko kungow de b'an bolo yan, hani ninnu ye kungo kɛ ɲɔgɔn ye. N'an taara tu kɔnɔ, hani jɔn de bɛna kungo kɛ yen? Hani waraw de bɛna kɛ wa? Bɛrɛ bɛ yɛrɛ ni waraw cɛ de. Bɛrɛ tɛ n'o cɛ. E so t'e fɛ, a tɛ waraw fɛ, a bɛɛ tɛ kelen ye wa? Bɛɛ ye kelen. I tɛ t'i ta rɔ. O tuma, Ala de filɛ k'o fɔ, k'ale ye dugukolo da k'a fɛrɛ nɛɛmɛ la. Ni yɔrɔ dɔ gɛlɛyara i ma, taga yɔrɔ wɛrɛ. Ne y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna. Yala Maaw ye ne dɔn n'o de ye. Don min na ne bi bɔ jamanajan ninnu kan ka na Abidjan. Éthiopien ninnu ni Somaliyɛnw bɛ ka k'a fɔ ko a ko sɛbɛ la nin ye nin taatɔ ye yan. N ko ne taatɔ don. Éthiopien muso tɛ se mala Mali la, a t'a ka muso ta. N ye n yɛrɛ ta. N nana kɛ hɔrɔn ye n faso rɔ. N bɛ bɔ Abidjan don min, n ye n burannakaw sigi, n ko a ye na. A ye so in dayɛlɛ, a bɛ se minɛn minnu kɔrɔ, kɛlɛ bɛ yen dɛ. Alemɔri ba ninnu a n'a fauteuil, a y'a bɛɛ tila ɲɔgɔn na. Anw taatɔ ye so. Nin kɛra den général in fara don o tile sabanan. O y'a sɔrɔ funteni bɛ dugu tɛna tasuma. Ne ye n yɛrɛ ta. An bɔra, an bɔlen kɔ. Mɔgɔ caman ye ne bɔtɔ filɛ ɲama de ye o. Nka o ye ne sɔrɔ Bamakɔ yan. O ye ne sɔrɔ yan ka tila ka na fɔ n ɲɛna n ka karisa tora kɛlɛ in nɔ dɛ Seko, u taara an bɛɛ fa. Ne yɛrɛ de échappera o ko tan nin ko han. N ko ne bɔra n bɔ kuma la. I ta bɛ k'i yɛrɛ ye nka i ta tɛ kɛ wale jamana ye. Alisilamɛw, ko in bɛ nin cogo in de la. Ni dugukolo dara k'a fɛrɛ Ala fɛ, i ka kan k'a bila i hakili la yɔrɔ o yɔrɔ n'a gɛlɛyara i ma, i ka denbaya cɛ. Ne ye n ka denbaya cɛ ka na ka na dugu o dugu la, ni yɔrɔ o yɔrɔ ni n sago ma kɛ Ala fɛ, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala n bila yɔrɔ la n sago bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na. Ne bɛna bɔ Kati, dɔw ye ne wele ko e bɛna bɔ yan de yan kɔ. Nin bɛɛ kɔfɛ ya Seko, n ko mun bɛɛ? E bɛ e ɲɛ bɛ mun na yan? Mɛ m'o da m'i la yan, n ko mɛ maaw bɛ se danna yɔrɔ wɛrɛ yan ye o. Jama b'i bolo yan, n ko mɛ jama in tɛ Mali kɔnɔ a kɔ. Ɔ ne bɛ taa yɔrɔ min na, n tɛ taa jamana wɛrɛ. U y'a fɔ cogo o cogo, n y'a kɛ tan. U y'a jate minɛ ko wɛrɛ de ye, n ye n ba nana. A maaw tilara ka sotarama fa ka na n sɔrɔ yan. Ne tɛna to maa bolo. Denbaya bɛ ɲininkali k'i la lahara don. I bɛ se k'a mara k'a ɲɛ yɔrɔ min na alikiyama, i bɛ ɲininka a la. I bɛ to o yɔrɔ de la, kana maa filɛ. I ye maa filɛ, i y'a k'i yɛrɛ la o. Alikiyama, an bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ tan. Mɛ nin dutigi ninnu n'u musow, aw de ye kelen ye dɛ, ka tɛmɛ anw ni aw kan. Lahara i bɛna ɲininka i musow n'i denw de la. Ne bɛna ɲininka n taw la. N'an ye ɲɔgɔn tiɲɛ, an y'o kɛ ɲɔgɔn na yan. Ne tɛ n jɔ dutigi si jɔyɔrɔ la. I ka mara, i b'a mara cogo o cogo. Ni ɲuman don dɔrɔn, alihamudulila. O de kama ne taara dutigi ka so. Ni n y'a sɔrɔ dutigi tɔɔrɔlen don ko dɔ la, ne tɛ taa dɛ. Ayi, ne bɛ n jija fo ka dutigi in lafaamuya. Bari a bi cogo min na, o t'a jogo ye. O ye du marali jogo de y'a la, mɛ a jogo yɛrɛ yɛrɛ t'o ye dɛ. O donc kana bɔ o la. Mɛ teri dɔw bɛ yen, n'a ye maa tɔɔrɔlen y'a ka so dɔrɔn, a b'a dɛn k'a yɔlɔ ka bɔ ka taa. Dɔ b'a ɲininka dɔrɔn, i ka cɛ de, i n'a famana. Ee, ne n'a famana, ne yɛrɛ taara o fɛ don o. Ne ye ko dɔ sɔrɔ yen, est ce que o ka so ta yɛrɛ nege ma bɔ ne yɛrɛ la? Bon, n'i y'o ye teri o teri la, nafigi don, silamɛ tɛ. N'i taara cɛ muso ɲɛ kumulen sɔrɔ, i bɛ gɛrɛ cɛ fana la ka cɛ wele ka taa cɛ sabali. K'a sabali, ni cɛ donna so kɔnɔ f'a ka taa yafa ɲini a muso fɛ. I ma ci k'i ka taa muso nɔfɛ dɛ, maa si m'o f'i ye. Ɛ, maa y'o f'i ye, a sɔ ninnu ta kɛcogo t'o ye. Kɛlɛ b'a n'a cɛ cɛ, e ti gɛrɛ a cɛ la, f'e bɛ taa. Madamu, mun bɛ i ni cɛ cɛ? E ka mun b'o la? Ni cɛ bɔra ka na firi i ka yɔrɔ, i n'o ka kan. O tuma na, ko ni gɛlɛya bonyana adamaden ka yɔrɔ o yɔrɔ, k'i ka taa yɔrɔ la k'i bɛ se k'i ka hɛrɛ kɛ yɔrɔ min, i bɛ lafiya yɔrɔ min, i b'i ka denbaya balo yɔrɔ min, lafiya kɔnɔ, k'i ka taa yen. Aw kelen o kelen m'a fɔ ne ma bi, Seko, ne b'a fɛ ka taa ni dugu in na, ka taa n sigi. N bɛ dugawu de k'i ye min bɛ se ka dugu in ɲɛ i la ka tɛmɛ yan kan. N t'i découragé hein. Wa masakɛ bɛ dugu bɛɛ rɔ, e bɛ se ka taa kɛ mɔgɔ o dugu in na min bɛ se k'i ka diɲɛ ɲa, f'an yɛrɛw bɛ bɔ ka t'i fɛ yen. N ko Ala bɛ ten de, Ala bɛ maa wele k'a ka hɛrɛ ɲini, k'i wele k'i ka hɛrɛ sɛgɛrɛ, nka a b'o kɛ k'i wele k'i ka bonya sɛgɛrɛ, i ka sɔrɔ bɛ yɔrɔ min a b'i wele ka taa yen, nka a b'o kɛ cogo min a bɛ maa fana wele k'a da yɔrɔ sɛgɛrɛ. Ala b'o kɛ dɛ. Dayɔrɔ ta sa, n'i y'a dun y'a dɔn i b'i da yen, i tɛ taa, nka i se t'a la. Donc Ala bɛ nin kɛ adamaden la. O tuma na ni maa min tɔɔrɔla k'a b'a fɛ k'a tɔɔrɔla, ni gɛlɛya bonyana i ka yɔrɔ dɔ la, adamadenw y'i tɔɔrɔ ka se yɔrɔ dɔ ma, ni yɔrɔ dɔ b'i bolo min b'i lafiya, taa ye. Ala ko n'i taara yen, i ni n ka hinɛ bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn. A ma ban, mɛ k'i sigi i ta ka tiɲɛ. Hɛn tɛ se ka taa, muso ni maaw ye jɛɲɔgɔn ye yan, a yɛrɛ bɛ pari dɔ la. Pari kama k'a bɛ pari dɔ la. A fo juru b'a kan na. Donc nin de kɛlen bɛ ka mɔgɔ caman ka so bɛ Bamakɔ dafɛla ninnu na, mais a muso kama u tɛ déplacer. N ye dɔ ye français, a ye n wele ko ale muso banna ka taa ale ka du kura jɔlen kɔnɔ k'o bɛ kɔfɛ. N k'i ka so bɛ min? K'a bɛ Senu. N ko laaji laha ilala, Senu ne ye Bamakɔ dumanyɔrɔ ye bi. Baara in bɛ tan de. Naam. A ko dugukolo min filɛ, n ye awa nɛɛmɛmafɛnw falen a sanfɛ. Kabini tamaro, n y'olu falen a sanfɛ. Ntamaro yiriw, ko n y'olu falen dugukolo in sanfɛ, ani ɛrɛzɛnw, n y'olu falen a sanfɛ. Ni yɔrɔ dɔ gɛlɛyal'i ma, taa yɔrɔ wɛrɛ, i ni Ala an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn, n bɛ nɛɛmɛ k'i ye. Kɛlɛ bɛ nin na. Ɔ ni mɔgɔ min ko e ti bɔ yɔrɔ la, tɔɲɔ bɛɛ bi da i kan k'i ka ɲɛnamaya ban, fo ka fa don i ɲɛnama rɔ mɔgɔw fɛ n'u da ye. Ɛ mun b'e la k'e ti bɔ? Ne bɛ du dɔw ye Bamakɔ, kabako dan don. A du tɛrɛ dama, a bɛ se ka sankanso jɔ kɔfɛla ninnu na yan. Mais u sigilen bɛ ka ɲɔgɔn filɛ du in cilen kɔnɔ, den ti kɛ maa ye, alijinɛ yɛrɛ kasa tɛ yen bilen. Ɛ n ko kasa bɛ alijinɛ na. Ni he alijinɛdenw n'i y'u don jɔ ye du da fɛ, i b'a kasa mɛn bɛɛ fɛ. N ko ye maaw ka ala bato cogo di ye? Alijinɛ kasa tɛ du la, nɔrɔ t'a la, foyi tɛ yen bilen. E yɛrɛ b'a ye baliku dɔw bɛ bɔ du kɔnɔ, hali bulɔki t'u kana ka n'u jɔ n bɛɛ da kan duguba cɛ ma. I y'a ye cogo di? O tuma na banko tɛ du in kɔnɔ foyi ma. N'o y'i sɔrɔ ka ban o, cɛkɔrɔba i denw fara ɲɔgɔn kan bɔ n ka du a bɛ yɔrɔ min na bi, a tɛrɛ bɛ 40 miliyɔn sɔrɔ. Bɔn ne bɛ n ka du feere, n bɛ taa n sigi kɔfɛ, n bɛ n sigi Bamakɔ dafɛ Baginida ninnu dɔ la. N'i y'o fɔ, n y'o de fɔ aw ye, n ko n'i bɛ furu kɛ, i b'i ɲɔgɔnna furu. N'i y'o fɔ, muso dɔw n'u somɔgɔw b'i gɛn i ka du kɔnɔ o don. Ee maliyɛn b'a yɛrɛ fa koyi. O de kama kana furu kɛ furu min n'a bɛ se k'i ɲɛkɔrɔ se dɛ. O ye silamɛ de taalen ye ala dɔnbali den furu. N'o tɛ silamɛya bɛɛ nana n'a ye Ala kira ka kisa la. Ni cɛ ko ko muso ka taa yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ taa yen de. Hali tubabu sariya rɔ mairie kɔnɔ, furusiri mairie furusiri la, furu bɛ cɛ bolo. Ni cɛ ko taa yɔrɔ min na, muso duralen don, i bɛ tugu a kɔ ka taa yen. E sariya dɔnbaw ɲininka. Mais n'i ye nin miiriya, e ka taa n'an den ye min kungo kɔnɔ wa, burusi kɔnɔ dibi la. E mais n y'a ye o, n ko n ye mɔgɔ dɔw yɛlɛmalen so dɔw kɔnɔ yanfan fɛ yan, n tɛ du yira. Han ka mɔgɔw ye du kɔnɔ, o ka ca koyi. Tile dama dɔrɔn k'a ye u ka finɛtiriw datugu datugu. N ka kɛ n bɛ di e wa k'a muso somaw nana kule ci k'olu den nana fili saw ɲɛ yan. N ko saw ɲɛ kɔ, an min bɛ tɛmɛ ale kan ka taa ale ɲɛfɛ, o tuma an n'a kɛ waraw ɲɛ dɛ. Han k'a ka du jɔlen to ka segin ka taa luwanse la Bamakɔ ye tuguni. E manu wala yɛlɛ tɛ yen, télévision tɛ yen. Subahanallahi, ko yɛlɛ tɛ yen, ko télévision tɛ yen. O tuma na cɛ ala minɛ ka segin ka taa luwanse la. O tuma n'i ye nin ye yɔrɔ o yɔrɔ, mɔgɔ kan k'i janto i ka denbaya la. Wa foyi t'a idée don u kunkolo la. Muso bɛ su ka bila a la, foyi wɛrɛ t'a kɛ, baroɲɔgɔnw ani muso somɔgɔ juguw, olu de bɛ nin kɛ tan. N'o ye cɛ sɔrɔ, i bɛ kari, i bɛ fila ta, i miiri dɔrɔn i k'a fɔ, bon, ne min filɛ nin ye, ne bɛna sa de. Bon, n'u ma sɔn, u b'a kɛ cogo o cogo, bon, n fana ti segin, n bɛ taa n da yɔrɔ la. Bon, n'i y'o fɛri kɔni da, a bɛ to i ta la. Bon, cɛ o cɛ tɛ se yen na, i tɛ kɛ silamɛ jɔlen ye an ka Mali kɔnɔ yan. Silamɛya la yan, f'i k'a yira i ta i yɛrɛ de ye, i b'i ka alako de kɛ. N'i kɔni t'o ye dɔrɔn, bon, e tɛ k'a jɔlen ye. I ka alako yɔrɔ dɔ bɛ minɛ i la, i bɛ taa ɲininka den min ni muso minnu kungo la lahara. Mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'a jɔ e pilasi rɔ yan k'a bɛ e balo o la. O de kama mɔgɔ caman bɛ yan, u tɛ furu kɔrɔ dɔn dɛ. N tɛ furu ka gɛlɛn dɛ. Cɛ ni musow de bɛ taa jɔ lahara don, an bɛ ɲininka ɲɔgɔn kungo la. I muso kungo, i denw kungo. Ni mɔgɔ wɛrɛ ko a b'a da don yɔrɔ yan dun, k'o mara tiɲɛ yan dun, k'o bɔ e hakili la, e salen k'e bɛ taa ɲininka o la, n'i sɔnna o ma, i y'a k'i yɛrɛ la. Naam. A ko o kɔfɛ, dugukolo in sanfɛ, n ye a fɛrɛ ni fɛn faramaw ye, alikama ni malo ni sɔw, ko n y'a fɛrɛ ni olu fana ye. N'i tɔɔrɔla yɔrɔ dɔ la, n'i taara yɔrɔ wɛrɛ, Ala ko i bi bɛn ni ninnu fana ye o yɔrɔ in na ye tuguni. I y'olu sɔrɔ dugu min nɔ dɛ, o kelenw m'o dugu kelen in nɔ. C'est à dire, Ala bɛ ka kuma kɔrɔma f'i ye de. An bɛ sɔ tobi k'a dun an fɛ yan o, awa, Fanakaw b'a dun yen. N'i ma da o la, Kucalakaw bɛ sɔ kɛ tilela ye, Bamakɔkaw b'a dun yan. E b'a jigiya k'e bɛ mun sɔrɔ yan, k'e t'o sɔrɔ yen. Taga i ka yɔrɔ la, yɔrɔ o yɔrɔ ka di i ye, taa yen. Aha, naam. Ala ko kan joli joli bɛ yen ne Ala ye nin nɛɛmɛ in bɛɛ latigɛ bani hadamaden ye ani jinɛw ye? A ko nka aw ye ne Ala nkalontigiya. Nin de ye kunnadali ye sisan. Maa min bɛ hɛrɛ sɔrɔ, n'a b'a fɔ Ala, e de ye hɛrɛ in di ne ma, o tigi man ca dɛ. U b'a fɔ kalan hakɛ min bɛ cɛ in na, o de y'a to tan. O de kama i b'a ye u bɛ mɔgɔ diplômélenba fɛn o fɛn ta ka bila fanga ɲɛfɛ waribonda dɔ la, a laban o laban, a bɛ taa kaso la. Bari u bolo k'a ka dɔnni de don, o tɛ, o ŋɛniɲɛ don. Walahi, kalan min b'a la nin ye, a bɛ se ka taa sonyali kɛ k'a to o cogo la. O de kama Ala filɛ k'o de fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ, jinɛ ni hadamaden, k'aw ye ne Ala nkalontigiya. Naam. A ko bani hadamaden, e bɛ nin bɛɛ la, hɛrɛ in bɛɛ kɛra i ye k'i da, mais i m'a dɔn i dara ka bɔ fɛn min na wa? I ma da ka bɔ foyi la koyi. A ko ne y'i da ka bɔ fɛn min na, o de ye bɔgɔ ye. Bɔgɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a jalen kun don, i b'a gbɛsi f'a bɛ kɛ paw ɲɔgɔn na, ko ne y'i da ka bɔ o de la. Ala filɛ ka nin fɔ adamaden de ma. Naam. A ko aw jinɛ minnu fana filɛ o, ne kan bɛ aw de ma, kuma in bɛ boli aw ni bani hadamadenw de kan. O tuma na sa, bari Ala ko sanaforogu lakum ayyuha sakalani. A ko jinɛ ni adamaden, ko don belebele fila kiri bɛ aw dala lahara don. Ala ko jinɛw, n'aw m'a dɔn ne y'aw da ka bɔ min na, ne y'aw da ka bɔ tasuma min na, tasuma kamilenba, sisi kun t'a la fiyewu, ne y'aw da ka bɔ o la. Jinɛw ma baara in ye sa, an ka taa fɛ. Nka kan joli joli don, jinɛ ni adamaden, a ye ne Ala fitiriwaleya n ka hɛrɛw la wa? Naam. E m'a dɔn k'a fɔ Ala ye fan fila tigi ye, arabul mashriqaini wa rabul maghribaini, kɔrɔn tigi ni tilebi tigi. O Ala de ye aw da o, ka jinɛ kɛ da ka bɔ tasuma la, ka adamaden da ka bɔ bɔgɔ de la. I ye ko in ye wa? Aha, naam. A ko o bɛɛ kɔfɛ, jinɛ ni adamaden, aw kɛra nkalontigiyabaga ye ka sin Alahu taala ma, Ala min y'aw da ka aw nɛɛmɛ, nka aw ye Ala kɔla fɔ k'o si tɛ Ala ye dɛ, k'o de y'aw ka dɔnni ye. Aha. A ko aw b'a kalama k'a fɔ ji fila sɛmɛbaga ɲɔgɔn na, o de ye ne Ala ye wa? I ma nin ye, n'i ye lagini ni kɔgɔji sɛmɛli ye ɲɔgɔn na, ni kɔgɔji ye fɛn dɔ faga k'a ta k'a fili lagini na, lagini b'a ta k'a fili kɔgɔji la yen. U bɛ n'u kɛ, ni u fila mankan mɛn ɲɔgɔn na, u bɛna kɛ ɲɔgɔn na, i b'a fɔ mugu bɛ ci toyi toyi, u si tɛ don si la. Nin ye kabako ko ye. I b'a sɔrɔ dɔ ji kɔgɔjɛ bɛ koyaki, dɔ ji kɛlen bɛ bulajima, i b'a filɛ f'i ɲɛ da koko bolo. A koko bɛ yan o, i bɛna s'a ma sisan. Naam. A ko ne Ala ye koko don ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɛ tɛ se ka koko min ye. Manu, Ala ye sebaa ye o. Ala ye sebaga ye. Ni dɔnni bɛ jɔn na? Naam. A ko nka nin bɛɛ kɔfɛ, jinɛ ni bani hadamaden, aw ye nkalontigiyali kɛ ne Ala ka hɛrɛw la wa? A ko i ɲɛ bɛ nin jiba minnu na sa, lulu ni marijanu, olu de bɛ kolonkolo ji ɲukɔrɔlaw la, ne y'o bɛɛ k'aw ye hadamaden ani jinɛ. A ko nka nin hɛrɛba in kɔfɛ, aw ye ne Ala fitiriwaleya n ka hɛrɛw la. A ko o kɔfɛ tugun, n tilara ka dɔnni di aw ma. Aw bɛ bateau dilan, aw bɛ bateau dɔw dilan, i b'a ye ji sanfɛ, i b'a jɔlen ye, i b'a fɔ kulu. Ala n'a bonya bolo, a bɛ doni ta kulo, awa doni tɔni miliyɔn, tɔni ba kɛmɛw, a b'o doni ta ka bɔ jamana wɛrɛ fɔ jamana wɛrɛ. A ko ne Ala ye nin bɛɛ kɛ aw ye adamaden ani jinɛ. Naam. A ko nka nin hɛrɛ bɛɛ kɔfɛ, jinɛ ni adamaden, a ye ne Ala, a ye ne nkalontigiya n ka hɛrɛw la. Ko dɔnni min b'a la, o de y'a to a sera ka nin bɛɛ kɛ. Naam. A ko nka i ɲɛ bɛ nin bɛɛ la o, minnu jɔra, setigiw, bonyatigiw, faamaw, dɔnnitigiw, Ala ko don dɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ da. Aa, kumaw banna yaw. Nin ye ko ninnu yɛrɛ de jaabi ye tan. Kul man alayha fa. Naam. A ko fɛn min bɛ co sa, o de ye daliba masa ɲɛda bonya ye dugukolo sanfɛ, walima Ala ka sebagaya, o de bɛ co, n'o tɛ danfɛn si tɛ co. Ko fɛn bɛɛ bɛ ban don dɔ, bɛɛ bɛ da. Aa, nin ye kabako ye. A ko kan joli joli don, Ala y'o kɛ jinɛ ni adamaden, a ye Ala fitiri waleya. A ko ne Ala n bɛ ɲininkali kɛ sankolo mara la, n bɛ ɲininkali kɛ dugukolo fɛnw na. Aw minnu bɛ sankolo la ani dugukolo la, aw ye mun dilan? Aw y'o yira ne Ala la wɛ. Aw ye mun de kelen dilan? A y'o yira ne la. Aw ma fɛn dilan koyi. Kulla yawmin huwa afisani. Don o don ne Ala bɛ ko kura kɛ. Aa, Ala kumana dɛ. Aa, Ala ko don o don ko ale bɛ ko kura kɛ. Aa, nin ye kabako dan ye. Naam. A kan joli joli don, jinɛ ni adamaden, a ye Ala fitiri waleya a ka hɛrɛw la. A ko belebele fila, jinɛ ni adamaden, ko kiri bi aw cɛ lahara don. A ma ban. Alikiyama don mana se, Ala ka mɛlɛkɛw bɛ na, Jiburula bɛ wuli, mɛlɛkɛw bɛ wuli ni ka fara Jiburula kan. N'o kɛra kaba, u bɛna bani hadamadenw koli ka kɛ safa ye. Ni hadamadenw koli la, u bɛna jinɛw koli adamadenw da la. Jinɛ kelen dɔw jɔlen, i b'a ye sen dabara 60, n'o ye awa mɛtiri 30 ɲɔgɔnna ye. Mɛlɛkɛw bi sɔrɔ ka na koli adamadenw ni jinɛw da la. N'i ye filɛli kɛ, boliyɔrɔ tɛ yen, wala sawfa, bɔyɔrɔ tɛ sanfɛ. N'i ye kɛrɛda filɛ, i tɛ se ka boli. Fɛn jumɛn bɛ o don? O de ye dalilu ye, i ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ yan, n'i ye baara ɲuman min kɛ, o de b'i kisi alikiyama. O tuma o bɛ kɛ don min na sa, Ala bɛna diɲɛ di, mɛlɛkɛw de bɛ na. Mɛlɛkɛ kelen bɛ yen, u b'a fɔ mɛlɛkɛ dɔ ma ko Zazarayalu. O mɛlɛkɛ kelen de bɛ na ka na bani hadamaden ɲumankɛla bɛɛ lajɛlen cɛ a tɛgɛ kɔnɔ cɛko kelen ka u yira ta a tɛgɛ welenjo kɔrɔ. A ko Ala, i ka jɔnw filɛ, minnu ye ɲumanya kɛ dugukolo sanfɛ, u filɛ nin ye. Mɛlɛkɛ kelen wɛrɛ bɛ yen ko Sarafa Yayilu, o bɛ n'i jɔ, o bɛ jɔnjuguw cɛ min ye kafiriw ye a ɲumanbolo rɔ k'a jɔ. Ala, i ka jɔnjuguw filɛ, minnu kan ka jeni, filɛ nin ye. O don na sa, mɛlɛkɛw bɛna tile gɔ, sankolo bɛ sɔgɔ k'a sɔgɔ ka kɛ bonda yɛlɛlenw ye. Mɛlɛkɛw bɛna tile gɔ ka n'a korose kabakolo farafɔrɔ la. O y'a sɔrɔ adamaden minnu ka ja, n'i y'i kun kɔrɔta, i b'a fɔ i kun ka tɔ awɔ talo tile la, adamaden kuɲɛ bi to. N bɛ n faso fɛ, kunko fana b'i kɔ dɛ. O de ye ne yɛrɛ.